balemaw an kuma très urgent. Nye vidéo dom ke dron bolo fila ka effacer ngomba publier quoi. Donc on mena sigi vidéo ka bien jeudi 10 novembre 2022. Malien cɛla muso denmisɛnnin makɔrɔba ayiwa nouvelle fɔlɔfɔlɔ bɛ ka ɲɛfɔ ɲɛna ko kadiri mɔgɔw ye communiqué kɛ ka yira k'a fɔ ko insécurité bɛ Mali fan bɛɛ. Au même moment ko magistrat fana bɛ fɛ ka taa grève la an ye Sam ni Silima fana ka communiqué ye. Donc an bɛ vidéo kɛ ka raccourci rapidement. An bɛ Wura 12 fɔ ko Wura 12 ye intervention kɛ pour que nous togo ni mamalaka problème bi se ka ban cogoya na an bɛ mamala fo an bɛ Wura 12 fana fo maliyɛnw an y'o de fɔ n'an ye faso de ɲuman ye n'a baara ɲuman min kɛ an b'o yɔrɔ fo ko o ni mɔgɔ bɔra ka communiqué dɔ de bila k'a fɔ communiqué in kɔnɔna na k'a fɔ ko Asimi ko k'a bɛ Barkani fo ko Asimi ko Mali gouvernement ko parce que ni ko Mali gouvernement o ye Asimi de ko Mali gouvernement ko Barkani Faransi bɛ fɛ ka na ni plan kura min ye insécurité kan ko Mali k'u pɛrɛlen bɛ ko Mali gouvernement k'a pɛrɛlen bɛ ko ka baara kɛ ni Faransi ye tuguni kuma in ye farigan de bila ne la donc an b'a ɲini an ka gouvernement mɔgɔw fɛ u ka bɔ u ka communiqué nin yɔrɔ la parce que an tɛ ka faamuyali foyi kɛ nin na donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la u ye taara ka taa général Gamu ka kumakan dɔ de ta k'o fɛngɛ san nɔ parce que u kɛlen bɛ ka taa nkalon tigɛ k'o nɔrɔ général Gamu na ko général Gamu bɔra ko ka taga communiqué dɔ kɛ ko tamasigi jeunes ka bɔ fan bɛɛ dɛ Mali citɔla don a bɛ tan a bɛɛ ye manamanakan de an bɛ tila ka o yɔrɔ fana détail tuguni maliyɛnw MINUSMA mɔgɔw fana bɛ ka commencer k'u yɛrɛ renforcer f'u bɛ taga yɔrɔ dɔ jɔ k'u ka essence bɛ fɛngɛ yɔrɔ na MINUSMA mɔgɔw bɛ sojɔ la Mali fan bɛɛ o kɔrɔ ko MINUSMA tatɔla tɛ maliyɛnw MINUSMA ye Faransi de dɛ Asimi nisɔndiyalen tɛ bi je ne suis pas très content aujourd'hui mais Ablaye Kouna an ka soutien bi ye président Asimi bi ye jeudi 10 novembre 2022 an ka mouvement victoire et gloire an bɔra Kolokani Asimi an y'i soutenu an ye Mali sɔrɔsiw soutenu on a soutenu les militaires maliens depuis Kolokani an ye Mali sɔrɔsiw soutenu donc président Asimi an bɛ mun ɲɛfɔ i ɲɛna ayiwa ko kadiri mɔgɔw bɔra ka communiqué kɛ ko insécurité bɛ fan bɛɛ en même moment magistrat fana bɛ ka bɔ au même moment e yɛrɛ kanubaga caman bɛ ka wuli fan bɛɛ bi Asimi an bɛ dugawu de kɛ fanga in ala ka barika don a la an kɔni b'i fɛ an tɛ fɛ i ka bi mais si min bɛ ka yira a tɛ si ɲuman tɛ président Asimi o de kosɔn an k'i ma n'i ko k'i bɛ jɛ ni mɔgɔ dɔw ye ala tɛ mɔgɔ minnu fɛ ala bɛ kungo dɔ de ta k'a d'i ma i yɛrɛ ma sigi ni kungo min ye depuis aw commencera ko inclusivité dɛ k'an bɛɛ ye kelen ye dɛ depuis a y'a kuma fɔli daminɛ bi aw ɲɛ b'a la maliyɛnw bɛ ka d'i ma kɔrɔ ka se degré min na awa n'aw ma jɔ dans 2 mois maliyɛn bɛɛ bɛ baw la awa maliyɛn bɛɛ bɛ fanga in fɔnɔ anw tɛ fɛ o ka kɛ i sigira jamana kunna de jamana kɔnɔdenw k'o tɛ fɛn mun fɛ kan'o karaba k'i b'o kɛ e bɛ ka inclusivité min fɔ o man di maliyɛnw ye i nana k'i ka na maliyɛnw sago de kɛ i ye IBK gɛn parce que IBK ma maliyɛnw sago kɛ e fana nana tuguni mɔgɔw ye mɔgɔ minnu gɛn k'u t'u fɛ président Asimi e nana ko fɔ k'o diyagoya tonton anw kunna mɔgɔ minnu bɛ k'i bila ligne kan c'est un terrain très glissant n'i ma ligne bila bilahi a bɛ jouer i ka fanga kan IBK ma se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan IBK fana inclusivité faama ɲa dɔwɛrɛ tɛ dɛ inclusivité tɛ dɔwɛrɛ ye Macron ka kuma de don Faransi ka kuma de don Faransi de bɛ inclusivité fɔ parce que u b'u profiter k'u ka pion don anw tu la u bɛ inclusivité fɔ inclusivité tɛ Faransi a tɛ Amérique a tɛ diɲɛ yɔrɔ si mais a b'anw de fɛ yen farafinna parce que u b'a dɔn u bɛ se anw na u b'a dɔn u bɛ se ka taa pasi kɛ k'anw bila ka taa sira dɔ fɛ mais aw bɛ ka kuma min fɔ Faransi kumakan de don Macron kumakan de don a y'a bila bilayi n'a ma kuma in bila inclusivité ko kuma in bila aw kɛlen bɛ ka pacte min signé ni politiciens fana cɛ a y'a bɛɛ effacer ka bɔ yen n tɛ nɔgɔya la dɛ mɔgɔ b'a bɛɛ kalama ne tɛna don détail dɔw la hali ne bɛ ka bɔ ka kuma ta ne gênelen don parce que Macron b'a ye an bɛ k'aw critiquer Macron bɛ nisɔndiya on n'a pas le choix ni ko bɛ ka tiɲɛ n'i m'a fɔ a ka dilan fana a bɛ tiɲɛ n'i y'a fɔ fana a kɛra dɔngɔrɔni dɔngɔman de donc an b'a préférer k'a fɔ hali n'a bɛ diya Macron ye an ka solution sɔrɔ a la an bɛ ka mun f'i ɲɛna bi an tɛ k'a fɔ Asimi ko k'i mangoya maliyɛnw ye an bɛ k'a fɔ de i bɛ sira mun kan jiwoyo de bɛ ka taa n'i ye an tɛ fɛ i ka taga an tɛ fɛ k'i perdre mais n'i m'anw ka kuma lamɛn ne Segu Tunkara kelen kumakan tɛ dɛ a ye réseau fan bɛɛ lajɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka transition dɛmɛ bi a bɛɛ bɛ ka dimi a bɛɛ tension wulilen bɛ fan bɛɛ dɔwɛrɛ tɛ parce que an ɲɛ bɛ mɔgɔ kɔrɔw ne natɔla la à 400 km à l'heure a y'a dabila a ye coup d'état kɛ bɛɛ tɛgɛrɛ fɔ aw kun dɔwɛrɛ fana tɛ tuguni MINUSMA mɔgɔ ka bɔ bi ka taa kuma Mali place la bi ne Segu Tunkara maloya bɛ nin ka ne faga bi a bɛ ni Ala n'a kira cɛ u tɛ ka tukɛ dɔwɛrɛ la u bɛ ka kɛ k'i tɔgɔ tiɲɛ de an t'a dɔn n'a ka sɔrɔ i yɛrɛ fana hakilinata don dɛ parce que ministre Abdoulaye Diop taalen Dakar Abdoulaye Diop y'i to Dakar Abdoulaye Diop y'i to Dakar k'a fɔ ko Mali bɛ fɛ ka baara kɛ ni Faransi ye ko mais ko condition dɔw de bɛ yen aw de ko ko Faransi ye terroriste ye aw de plainte de Faransi contre la ONU na aw de ko ko Faransi man ɲi et n'a fɔra bi aw de bɛ tila k'a fɔ tuguni Abdoulaye Diop bɛ taa fɔ Dakar ko Faransi ko ni Faransi bɛ baara kɛ condition dɔw de la ça veut dire ko kuma aw ye kuma mun fɔ aw bɛ fɛ ka baara kɛ ni terroriste de ya aw de ko ko Faransi ye terroriste ye aw m'a fɔ dɛ aw de taara plainte tigɛ ONU na o ma aw bɛ fɛ k'anw kɛ kɔtɛba de ya
na ya fili fara ka taga yan fɛ aw b'an fili fara ka na yan fɛ a ye nin ko dabila bituguni an ɲɛ b'a la ONU bituguni an ɲɛ b'a la ko ONU fana ONU mɔgɔw bɔra ko Mali ko ale mɔgɔ ko ONU mɔgɔw bɔra ka communiqué dɔ kɛ bi ko Asimi ko Barkan ye baara ɲumanba de kɛ ko Asimi ko k'a bɛ Barkan fo ne kɛni b'a dɔn Asimi a ye bɔ a ka o démenti dɛ o kuma kɛra n'o kuma kɛra tiɲɛ dɔrɔn bilahi talahi crise cardiaque bɛ ne faga ke Asimi ka Barkan fo ko ye Mali sauver a kuma sɛbɛn ne filɛ yan dɛ u y'a sɛbɛn dɛ u ko Asimi ke d'a fɔ a ye gouvernement ka a ye communiqué k'a ka bila Mali nin bɛ Mali a bɛ Facebook fan bɛɛ a bɛ WhatsApp groupe fan bɛɛ donc vraiment an ŋani bɛna yɔrɔ kalan a yɔrɔ sɛbɛn ne filɛ a yɔrɔ la maliyɛnw u bɔra u ye kuma mun fɔ ko Asimi y'a fɔ Asimi a ye communiqué kɛ a ka nin kuma fɔ ko tiɲɛ t'a la sinon bilahi farigan bɛ ne minɛ bi a bɛɛ nana na kɛra cɛ aw de taara plainte tigɛ Faransi contre la ONU na ko Faransi ye terroriste bi tuguni k'aw de bɛ bɔ tuguni ko Faransi k'a b'o fo k'a bɛ Barkan fo a sɛbɛn ne filɛ dɛ ko la République du Mali dit ses remerciements à la France et à l'opération Barkhane qui a contribué à sécuriser la population malienne. Allah, le Mali souhaite être intégré au nouveau projet stratégique du redéploiement post-Barkhane pour une nouvelle collaboration acceptée de tout. Asebene fleni. Asebene flede. Ni maloya de. Ane ulaka dunu ni mbalata. Ngo français terroriste. Abe se ka demituru ni tiena anyi. Abe demituru tiena anyi ka be français fo. Ndaro ni tiena de ndeka o jalagi de. Mais aye bo aka démentir de. Na o kelima démenti bébé dala. Awani be dara la be jaka fangaka. Bon voilà ce qui arrive. Na bon nous be se ka fo choko jume ko puis ko Macron ko ni Barkan tara ko France be na négocier ni Afrique jamana be ko Mali ko awokale sona. Ko Asimi ko kale sona kani France be négocier tuguni ka me baraw ke nyongo bulu ka mantege di nyogoma. Uyo de semande ma fo mo tiens do de. Est-ce que tu vois? Ndaro ni tiens do de anya ye ndaro ni tiens do de ni fosido aya démenti de. Mais na ya tota akenme balne la ko Asimi ka fo kale be Barkan fo. Asimi mu ye plainte do France contre ko France terroriste. O Asimi kale na tla ka botuguni kale be Barkan fo fargan de ne mene ne ma dumuni ke debi dugu jara. Bilahi talahi fargan de ne mene ne be fe orna bilahi ne ala na krache ntaro ni tiendo ne ngante jaraki da Asimi kan mais ne ba fo Asimi ka bo aka démenti aga bo aka démenti de Asimi ka gouvernement ka communiquer do sebe ko tienta la pour que be kungolo ka lafia parce que job tara Dakar job ko kani France be collaborer o be moko kungolo la ne ma songa fa don parce que ni ya fo fargan be moko mene donc u bora tuguni o mu bo u tara galon tigɛ Serge Daniel bɔra ni fausse information dɔ fana ye minnu fana kalan Serge Daniel bɔra ni fausse information dɔ ye maliyɛnw an bɛ n'o yɔrɔ fana kɛ an b'o k'a dama vocal ye mais yan'an ka se o yɔrɔ la k'a ɲɛfɔ tuguni an bɛ nin bɛɛ fana tuguni ko MINUSMA fana kɛlen bɛ ka taga yɔrɔ dɔ de jɔ aéroport la a ka dépôt de carburant ko MINUSMA fana kɛlen bɛ ka t'o de jɔ MINUSMA fan bɛɛ ye Faransi de Faransi de taille MINUSMA ye Faransi de bɛ ka MINUSMA commandé ni Faransi ko MINUSMA ka min kɛ MINUSMA b'o de kɛ ko MINUSMA kɛlen bɛ ka taa dépôt de carburant de jɔ a filɛ nin n bɛna photo yira u la sisan. Info donc woka woro buna woci dépôt ta woka ga cendi dépôt ta woci woka ga cendi Tombouctou aéroport du Mansour nouveau dépôt woci khabar ka kamera kam cire kayro cerbun dose magona dépôt ta woka carburant tan go servi MINUSMA bodde se carburant tan essence tan ni go servi bordes donc ka tondi wal khabar wo Abokar Maji Junior donc baka ko ne de u bɛ ka kuma kɔrɔbɔrɔ kan de la ayiwa ko MINUSMA an bɛ k'a fɔ ko MINUSMA ka bɔ Mali kɔnɔ Asimi ne an ma ni faamuya dɛ ko MINUSMA bɛ ka so jɔ don o don MINUSMA bɛ k'i tɔ installer don o don aw n'an ka jɛ a y'a lajɛ bon dɔ fana vocal dɔ bila yan yɔrɔ la an bɛ o vocal kala an bɛ jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ajira mɔgɔ la dɔrɔn mɔgɔw k'a faamu an t'a dɔn min de don yala a kan ka kɛ a man kan ka kɛ an to an kɔni t'o de kɛ so. Assalamu alaikum expert Mali ko numéro de
An sama ko ba sta la alhamdulillah wa kana ko so na fulu ba bele jere salu ka ta sawa ko ba sila message jara dragon kan yana me abaka ali tore inshallah tara konte fodo sawa ko ba so kan ta la nga fulu guru la de bele jele ni video kele ni photo kele ni o jo envoyer ma parce que o ya jira ka ko ni dépôt de carburant ko de min kan ga jo Tombouctou aéroport ko no mais abika jo atna mo si sarve ni ministre mate abina ministre mate do na sarve bon dépôt yala a kanga ke o na manga ke angon to don mais anya soro mi yere ya abla na o yere ka téléphone numéro yara aba fo Malien bela jere ni kuma me ko dépôt de carburant ko Tombouctou aéroport la ko ministre be kata dépôt de carburant to joye ko ministre kelin dron ni be abo donc a bela jere ay ko ministre tara dépôt de carburant de jo Tombouctou aéroport la o bayida ko asimi ama foyi famia o kuma ministre tali ko be chogo jume malien du ko te ministre fa c'est-à-dire que ame mun fo président asimi ngena ko garangi quoi wallahi ma nya be muna bi mu ka ke bi amay wallahi président asimi stratégie changer wala nte stratégie nyumay aben ala na krache c'est-à-dire malien e nana e coup d'état ke malien tukura e ko malien go ku te ministre fait ay tara ministre contrat renouvelé voilà aujourd'hui o bébé qui plaigne ali stroso munu meka marfa ci billahi ne ala ci o te farasi fait ou te ministre fait bon ministre nyamo be farasi di awdu ko farasi terroriste di anga kesa u ya foli min ke bi ke e barkan fo anga ko yen galo yesa o ministre be mali ko ngo ministre e farasi di mais awdu ko farasi terroriste aw ye plainte do farasi contre la ko farasi terroriste bon ministre kelengelen fle mali ko bi naw desele me ko gengo ministre e farasi di ministre nyamo be français di français be mali ko no hali bi de malien ministre e farasi di de mbo fa yana bi de asurasi fe be boy dugo dugula ou be barake Macron ka commandement ne konnana me ka tien de fo ngena bi a ben ala na krache aw desele me ko gen ance ko famia aw tara plainte do France contre la onina ko France terroriste France be mali kono aw desele me ka France gen no e ministre mai betugune anye Twitter doy ko Macron me ka ko asimi be ka e barkan fo ko barkan ne mali deme ko ka mali sécuriser anga ko ben galo ngisa o me muna aw tese ka ministre gen muna anga tien fo nyongo nyena nan turo aw ko nin galonka billahi ala be jigi awna tisani mo kadi be tien de fana wala asimi e bi président asimi fefe be ka ke dugola amba be kalama amena yorondo nyefo malien bela jedin ko me ta nyefo muna président asimi keleme ki distancer forte changement na ameno secret fobi asimi kadi aw nye mo tan balikante tien fingena bi malien bié jeudi 10 novembre 2022 ayi ni kuma la mede ayi ni video ni vocali partager diembe ka soro muna u fanga chama be na u ba fo kuku kolosi mogo munu nye nationaliste yi président Assimi nana bi ani force de changement cheka jan mais meno secret fa yana bi jeudi 10 novembre 2022 nous ye fanga utadro mogo do de be tout kerefe kata funyena non nunu ya radiko di segu tungara nunu aya kolosi nunu na kwa u test chonku afficher na unye kwa u be stran ntaro complexe modèle munu ma famia kwa ali Burkina président courant Burkina be u complaigner ko depuis capitaine Ibrahim Traoré fangata ko Ibrahim Traoré ma aka activiste ou reçoit donc clé avec un mogo sugu be reçoit la même chose au Mali depuis Assimi fangata ay mouvement do reçoit de mais ka be farale nyonga ka reçoit ma delika ke depuis fangata phobie c'est des défauts qu'il faut corriger au niveau du Mali et au niveau du Burkina Faso. Vous savez abado Iran sera ka RSI aka révolution na chogo jumea Iran kelen ka révolution ke jeune munu mulla ka ayatollah Kamini deme ka fanga soro o jeune olu chekoroba nama olu de be ka fanga jirebi Cuban Iran Cuban fana munu nye révolution ke olu de fleur fanga la kunte di kuntigi go président Assimi eni président Assimi eni ben le cerveau ani alay docteur Alay Bokoum Taïrouba Amara Sila jury chercheur Damagile Diawara Kati 24 et comment on appelle là Boumabel Diawara o jeune chamambe no munu me Mali kono e kanga ni pede fara nyonga
ka saga faga kuluba ye aka jigi ka saga sogo ɲimi ima Rwanda président ye Paul Kagame ya Paul Kagame be taga fo gɛrɛ na di ka taga ka jeune sigilen sɔrɔ gɛrɛ na a photo be yen dɛ Paul Kagame be taga ka jeune sigilen sɔrɔ gɛrɛ na k'i sigi ka te minu ye ngo de b'aw tin don ɲɔgɔn na mo bi e janya i ka jeune na an be balimu na an ɲabala minnu ye Mali faga i n'olu be ka collaborer minnu ye Mali faga e b'a préférer k'olu yɛrɛ soit kuluba e ni Musa Atayɛrɛ tɛ ɲɔgɔn reçoit la o ma kɛ ministre ya ngo olu ye Mali sɔrɔsiw da k'u kan tigɛ mais i b'olu reçoit kuluba i n'olu be ɲɔgɔn conseil ministre la mais minnu yɛrɛ faga k'aw sauver ka Mali sauver maloya bɛ kɛ ni olu ye mais minnu ye terroriste ya baara kɛ ka jamana ci aw n'o be jamais dun ɲɔgɔn fɛ a b'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a be hymne national kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est des défauts qu'il faut corriger i ka d'anw ye quoi mais autant bali kan tɛ tiɲɛ figina quoi ninnu ye défaut de i kan ka c'est à dire que i kan ka défaut minnu corriger quoi tu sais que foyi ma Afrique bila jamana bɛɛ kɔfɛ injustice bɛ kɛ farafina tɛ kɛ diɲɛ dugu si la parce que farafina ne t'a dɔn fɛn don ne t'a dɔn danga de don wa ou bien ko dɔ de fɔra ka farafin danga ne kɛ n t'a dɔn dɛ mais farafin ka ko ɲa wagati ko dɔ bɛ don a kɔrɔ quoi k'a se ka jɛngɛ kuma bɛɛ Afrique révolution cité ko mun kɛra réussite ye nata dugu kelen na peut-être fana bɔra Algérie la bon Algérie ninnu filɛ olu ye arabuw ni tamasɛkiw de bon an finman ninnu caman bɛ yen nɔ jamana ko n'a bɔra Uranda ka fisa dɔɔni o ka fisa dɔɔni dɛ a tɔ si ni mun nana dɔrɔn mun y'o dɛmɛ o b'a essayer k'o détruire fɔlɔ mais e nakumani mun ye dɛmɛ e n'o de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka force sɔrɔ walasa jugu ninnu nana gɛrɛ mais e ni minnu yɛrɛ kɛlɛ kɛ e bɛ siran olu ɲɛ e bɛ maloya ni olu ye parce que dɔrɔn e ye fanga ta dɔw bɛ na fina non i kɔlɔsi saraka den barika bannen dɔw bolo ko an bɛ Asimi ko kɛlɛ de la an bɛ Mali ko kɛlɛ de la ko laisse Asimi faire son travail ni travail ka ɲi an b'a to yen nka n'a ma ɲi an b'a fɔ kɛ donc maliyɛnw ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bilahi Asimi ka d'anw ye mais défaut minnu bɛ yen fo k'an ka fɔ a ka corriger de sisan mɔgɔ bɛ ka wuli fan bɛɛ sisan kusi bɛɛ la bon mɔgɔ minnu bɔra le 14 janvier hali k'u wele palais kɔnɔ k'u fo o si ma kɛ qui affiche n'u ye an yɛrɛ ka malitaga la non président il faut pas vous afficher avec politologue c'est un radical investisseurs bɛ nalen ni investisseurs y'aw ni ninnu ye dɔrɔn u bɛ siran Mali ɲɛ i n'a fɔ an ye jabuluw di o kumaw de bɛ fɔ o an b'a bɛɛ kalama koyi an tɛ fɛ ka kuma di komi a t'anw reçoit i ma Burkina président fana o nana dɔrɔn ginginw taar'o kɛrɛfɛ k'a k'i mabɔ a ka activistes la bon n'a b'a to mɔgɔ bɛ tila ka dima o kɔrɔ a bɛɛ c'est à dire il faut k'an ka yɔrɔ de b'an k'olu fɔ ɲɔgɔn ɲɛna quoi mais kuma wɛrɛ tɛ fɔ yen nɔ de bɛ fɔ o i m'a ye hali a ka fɔ a ka yɔrɔ bɛ sigi aw tɛ sɔn an ka mɔgɔw ka caya ye normalement yɛrɛwolo mɔgɔ bɛɛ kan ka don sécurité d'état la ani M5 RP ani Victoire Gouloir olu bɛɛ de kan ka gɛrɛ aw la mais o si tɛ gɛrɛ aw la aw bɛ ka taga mɔgɔw tɔmɔ an tɛ mɔgɔ minnu si dɔn mɔgɔ minnu sigilen b'u ka salon kɔnɔ révolution kɛra kisɛ u ma hali marifa ci kan mɛn minnu jɔra balikisɛ kɔnɔ olu de bɛ taa k'o fili kɛrɛfɛ toujours député Musa Jara lajɛ maliyɛn jumɛn bɛ se k'a fɔ ko député Musa Jara ni place man kan bi hali sini cɛnni bɛ maɲuman ko la bon tu sais que hakɛ ma ɲi dɛ mais sari ne bɛ kuma kelen fɔ la farafin bɛ i b'a dɔn souvent n'an ye pouvoir sɔrɔ a bɛ hali sokɔnɔnaw la quoi hali dɔw ye wari sɔrɔ famille kɔnɔ n'u ye nafolo sɔrɔ ils pensent que a tɛ ban quoi u t'u faw bonya u t'u baw bonya ko karisa nga comment on appelle la n t'a dɔn n b'a fɔ bamanankan na cogo min na n ka sabu bɔra karisa de la n kɔnfilo la non adamaden i ka fɛn n'a ɲɛna cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ a sababu bɔra mɔgɔ dɔ de la n ka sababu bɔra mɔgɔ min na ni i bin wagati sera de i b'i ka sababu kɛlɛ sababu kɛlɛbaga o bɛ bin de mais sababu minɛbaga o bɛ yɛlɛ sanfɛ de bon farafin bɛ sababu de kɛlɛ e mun y'ale dɛmɛ dɛ Asimi dɔrɔn tɛ dɛ e mun y'ale dɛmɛ ni min kɔlɔsiya n'a ye fɛn sɔrɔ n'a m'i faga i ka si bɔn tigɛ kɔnɔ an y'a k'aw ye o an y'a k'aw ye i bɛ da mɔgɔ min na dɔrɔn o b'i ta k'i firifatɔ ka taa yan fɛ donc ninnu ye conseil de k'a ɲɛfɔ an ɲɛna c'est des petites leçons de morale nin bɛ Asimi yɛrɛ dɛmɛ nin kɔrɔ de Asimi nin sira in bila i ka nin ta Asimi a remarqué dɔrɔn depuis i commencera ka baara kɛ ni faso fagabagaw ye i commencera ka goya mɔgɔw ye dɔɔni dɔɔni c'est-à-dire ni politicien minnu filɛ maliyɛnw banu la ala banu la a kira banu la ni ala ye fɛn fɛn ala bana fɛn fɛn la ni gɛrɛla la bilahi i bɛ bin maa si t'u fɛ Mali in kɔnɔ u kasa bɛ mɔgɔw nun na fan bɛɛ bon aw nana k'a bɛ Mali kura jɔ mɔgɔw tɛ mɔgɔ min fɛ aw bɛ ka gɛrɛ olu la ko inclusivité est-ce que maliyɛnw y'aw sigi inclusivité de la e ye coup d'état kɛ inclusivité de la wa ni inclusivité don mun na an ma IBK to yen
Mais il faut qu'on se dise la vérité. Abeto ibeka kelenga moko kelon takana no lieu. Mouye. Et puis RP moko la moko nyumon be oye tien. Ibeka moko do la moko nyumon be. Mais munu yera man yere. Munu man RP muna. Munu man URD la. Munu man adema la. Abeka barake ni a juguman de suna nyumon be ou. M5 nango URD moko bade mala. Qui sont des patriotes. M5 na adema moko do bala qui sont des patriotes. Ma to kolushita. Bi aw kan barake ni jenundi. Bi aw kan bara de ke ni élection menale pour que Boubou Mabel o ka ke député ben le cerveau na ke député ani Amara Sila judiciaire ani Damagile ani Katifer ni comment on appelle la Gandhi Mali nunu o jeune munu flede akangolu ani Boubou Mabel Jawara ani docteur Alay Bokou nunu député Moussa Diarra Sidiki Kouyaté aw kan ni jeune nunu ne gland politiquement parce que nous sommes patriotes tout de mais aw te kulu glan olu be kule la dans les rues na mago seru ma obeta boulevard la kaw deme ni aw sago soro na kungolo la fiardo aba nyesi faso chilaw ma ou abu don gra aula hali ministre korolo don olu be ka gra aula bi munu ma faso ou ma foike munu me ka keleke munu me faso fait munu me fe ka faso sauver aw te ka barake nu oluye donc ça fait très mal jamana te ka jo ola boni dono jeune na dron ala be se kiga iga fembe baraka doya dondondi ima tele flana ali mogo do te fe ka kuma asimi to la bebe ka kuma bi hali mogo do ma se ka kuma obe ka kuma bi parce que avec sera kurom ta nama bla auto be jigate ele de me ka tien de fo ngena de c'est la pure et simple vérité donc ka nyafo bela jelena ne ba asimi fo da tombe ka ni kuma info asimi kadne ko bomoni kalama mais sera kurom mbe ni ma sera kurom bla ko inclusivité hali lahara inclusivité te et puis inclusivité nya makoronga kuma de makoron de benin do anga farafina nyamogo klula inclusivité koromi kan be ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan dɛ mɔgɔ ɲumanw de bɛ na fara an bɛɛ mais mɔgɔ min man ɲi o man ɲi n'an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan est ce que la ala de m'an bɛɛ da ma munna ala ma fɔ k'a bɛ jahanama bɔ yen k'an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa arijana kɔnɔ munna ala ye jahanama da ka arijana da i ye kodɔn cogo cogo i tɛ kodɔn ka tɛmɛ masa ramani kan ala de ko kojugukɛla o taa yɔrɔ jahanama ye ko ɲumankɛla o taa yɔrɔ arijana ye mais minnu ye mali ci san 50 u bɛ ka mali jeli min olu de bɛna jɔ aw ma bi k'olu tubira aw bɛ tila ka tugu olu kɔ mais maliyɛndenw t'u fɛ de o e ye coup d'état kɛ ka na mais mɔgɔw tɛ mun fɛ aw to yen aw to yen aw bɛ to ka tugu o kɔ cogo jumɛn k'a bɛ mɔgɔw la convaincu n'o ye bon ne i bɛ k'a bi ne b'a to président caman bɛ bi c'est-à-dire vous voulez forcer des choses que les gens n'aiment pas il faut faire la volonté du peuple mais peuple nana n'aw ye hakilinata ma a ye baara kɛ n'o ye aw ka yɛrɛ t'a to yen mɔgɔ dɔw de bɛ taa don i b'a dɔn chaque fois n'an an bɛna hɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn mɔgɔ dɔw bɛna don an n'an ka hɛrɛ ni cɛ quoi c'est-à-dire mun na bɛ ni k'an faga bi mɔgɔ kirikara dɔw de bɛ taa ka sɔrɔsiw kɛrɛfɛ dɔrɔn ka taga ni idée kirikara dɔ kunkolo la parce que sɔrɔsi filɛ nin ye n'i b'a majamu ka tɔgɔ dumani fɔ ah mon général non colonel aw ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ minnu bɛ kumani fɔ dɔrɔn u bɛ se k'u terinin k'olu ye alors que c'est des purs escrocs qui sont en train de vous détruire o de kɛ Sanogo la i bɛ ka taa da kɔnɔ kan k'a bɛ kasi fa bɛ kasi fo i bɛ k'a bɛ kasi ko Sanogo ka d'ale Karim Keita tun bɛ tewuli ka di sɔrɔsiw ma kati o ye fanga ta ka di i bɛ ka ma dɔrɔn i bɛ k'u bɛɛ don kaso la ne o tɛ leçon ye aw ma aw tɛ politicien dɔ hali bi parce que aw b'a ye an b'aw critiquer dɔɔni aw bɛ siran anw ɲɛ fo dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'a kɔlɔsi ko c'est ko Segu Tunkara ni Ben le cerveau ninnu ko radicaux de don k'a kɔlɔsi u la dɛ ani ninnu ko ces jeunes là k'a ye aw ɲagami hali dɔw bɛ sɔrɔsi dɔw b'o fɔlɔ an t'an da don la an b'o bɛɛ kalama o mais n'aw kɛ o ye janfa sira de ye mɔgɔ min b'o kɛ a tigi ka laban lajɛ mais mɔgɔ n'i jamana la Mali la n'i ye jɛngɛn ni janfa kɛ i b'a ye ɲɛna hali ni mɔgɔ ma wuli k'i kɛlɛ ala bi a yira i la yanni i ka sa n'a ma kɛ i ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ cɛ k'i b'an ka révolution in yɛlɛma ala b'a yira i la i kɔni ka d'an ye an ka dugawu b'i ye alors hali bi ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye o de kun don ka ɲɛfina président Assimi an kɔni mun yɛrɛ ne jigila tigɛ Boubou Cissé dɔw ka bɔ k'u b'u da don Maliko la bi parce que aw gɛrɛla politiciens na dɛ a ye gɛrɛ ɲɔgɔnna mun kɛ aw ni politiciens ni ɲɔgɔn cɛ dɛ i ma Boubou Cissé dɔw bɛ ka kariya ka bɔ ko ni waraba sara bila hali bagɔrɔni bɛ ti tulonkɛ waraba kukala la hali bagɔrɔni a bɛ tulonkɛ waraba kukala la parce que wara sali saya ye mun ye dɛ a y'an bɛɛ faga k'an bɛɛ kan kari k'an bɛɛ fili kɛrɛfɛ i ma ye zonkɔrɔ bɛɛ bɛ ka commencer ka kuma sisan Boubou Cissé bɛ kalo 5 bɔ a tɛ kuma mais bi Boubou Cissé commencera ka kuma parce que aw ni Boubou Cissé ka mɔgɔw de bɛ ka baara kɛ bi u bɛɛ bɛ ka kuma n'a ye Karim Keita Mali la a kana bala u la Karim ka mɔgɔ Boubou ka mɔgɔ n'o de bɛ ka baara kɛ bi i m'u lafiyalen i ma Macron lafiyalen ko sɛ i b'a ko ŋɔmirila m'o di c'est la vérité bon ninnu t'aw fɛ aw ye ninnu de gɛn ka bɔ fanga la aw ni ninnu bɛ se ka jɛ ka mun de kɛ ni ninnu gɛrɛla aw la o ye ka aw a y'aw teri an ka sigi olu t'aw dɔrɔn de aw bɛ ka minnu k'aw teri kura ni minnu b'aw la dɛ olu ta ye de a y'aw teri an ka sigi u tɛ député nɔfɛ u tɛ maire nɔfɛ u bɛ président de nɔfɛ
abe oro mina Assimi de nunu be ko de viser awa nu ma soro ka shibon teke kono ni mi se musina one gara di ga nga fina président Assimi ala ka to ikame mais respect mouvement victoire et gloire an me kologani bi Assimi a soutenu très bien que Dieu te bénisse le président Assimi mais i koloshi halibi président Assimi i koloshi halibi i yakli to yarala kodo be ba ke ala nya be bela awa hake e tieni ala ko e tieni mama e jenge ga maliko na betara jiwu yo fe sanogo jenge ka sanogo tara jiwu yo fe ibe ga jenge ga ibe ka tara jiwu yo fe banda o jenge dro banda o tara o bete leçon e awma halibi abe machine calculer de ba obulu ay machine calculer a da krefe en réalité fly baraka ni force de changement point barre force de changement ne bi se ka sauver bi ni mo mi fana serele ndo fana be na be jaka baraka nyongo fe baraka korote ka foko bebe mo be wara nyini ni fona wote de d'abord jamana ka di mo mun bi se ka baraka aw kera aka administration be fale be zonkoro mo u du teru no fona la ay kureta ke u be bu place ula e ma sabotage u be ka ke e ma mo be ki plaigner fambe ay yan woro man yankai mo wara jumendo mo gele mo kere fe ngode do c'est un système de sabotage. Donc il faut travailler avec les gens vraiment qui veulent le changement du pays. Ciao, ciao.